Boulumafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Susɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Funteni ani kurantige ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa
a janbe bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ ni hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye juye kalo tile 8 san 2026 min ye Elaji Wezu Kunta ye an b'a fo ale de ko Mali ko kɔni ye ala ko de ye mɔgɔw y'a yɛlɛma cogo o cogo a ko a bɛ kɛ ala ta ye Elaji Umaru Sumare k'an ka dugawu kɛ jamana in ye min ye an yɛrɛ terikɛ n'o ye Ablaye Koyita ye ale ko foyi tɛ i b'o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min ka fisa ni i faso ye an ka k'an faso fɛ an ka k'an ka jamana fɛ nin karamɔgɔ 3 an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u n'u ka kalandenw u n'u somaw u n'u limanaw u n'u kanubagaw u n'u lafasabaw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ce ka min ye an ka imamu bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na jani ale sanfɛ Anefis Petaka ale ni Duanza mara la ka taa se Sandare ni Gundamukaw ma Falaye wolomasiri tabaw ye Anefis furan ka ban pewu nɔbɔli o bɛ sen na maa minnu tun taara bi maaw ka Petakakaw fɛ ka misi bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye armée olu nɔbɔ ka taa misiw minɛ ka na segin a tigiw ma Sandarekaw fɛ karatɔ dɔw taar'u fari filɛ an ka wolomasiri tabaw la u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye Gundam polisilakaw olu ye wuli ka jɔ kɛ sa Bamajɔni ka wale kɛbaa minnu nana firiw kan kelen u y'o fa ka kelen jogin min ye polisiw ye u ka commissariat maa kelen kalama a waasi ye dugudenw wasalen don ni armée ka wuli ka jɔ n'a ka se nin waati ninnu na Mali a n'a marabolo kɔnɔna na Bamakɔ yan min ye Jean Élisée Daw ye wolomasiri tabaw ka dagaw an'u ka jɔyɔrɔko dugukoloko kɔnɔna na sa min ye cɛdenkuraw ye olu bɛna bɔ min ye armée ale ka kiiri so min bɛ n'o ye tribunal militaire Falaye kiiri bugunakun ka ye kiiri 3 bɛ yen u ka chambre criminelle ale kurumokari kɛra juillet kalo tile 6 o ye AES ka san 2 sɔrɔ ye capitaine camarade Ibrahim Traoré ale bataki ci Yorosokaw ko sanji k'a bɛ ka sensumaya Masinakaw fɛ sanji ani fiɲɛ ye tiɲɛni kɛ yen min ye an kun sigilen don ni min ye Falaye i b'a dɔn ko Mali la fɛn kɔni ni min bɛ yen ko mɔgɔw y'a fɔ ŋunuŋunu na kana taa yɔrɔ jan koyi a fɔ dɔ bi se Jibril Darame kabini ko ninnu daminɛna bɛɛ ko k'a bɛ kɛ dangan ye jamana ye ala ka hinɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ la ala ka a nɔgɔya anw kɔni farikolo ɲɛnajɛ balontan Falaye an bɛ maaw nɔfɛ taama na dɛ ne ɲɛ b'a la maa minnu jalakira k'a fɔ ko minnu bɛ yen k'olu tɛ se ko la ko olu ni Bavier y'a don ta o y'a bɔ ta olu dɔw bɛ ninnu bolo k'u sankɔrɔ ta tuguni an ka taa n'a ye balontan de don a bɛ taa bin de kan o mais si ye min kɛ kunun o bɛɛ lajɛlen ye o ye farikolo ɲɛnajɛ de don n'Ala sɔnna a ma na jaabi sɔrɔ Da Silva min ye Jibril Darame ye san 2 contrat o dira ale ma k'ale ka kɛ Da Silva ka dangan ye an na an da don o la Coupe du Monde Falaye a tɔ tora équipe 8 ye 48 tɔ tora 8 ye kunun ko Lionel Messi ale ni Argentine olu ka sɛbɛn sɔrɔ Egypte kan 3-2 dulatan gɛlɛman dulatan dumanba dulatan min b'a yira sa ko anw farafinna tɔnw an k'a lajɛ dɛ n'an ye bi don an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi an ka biw ji kana bɔ Falaye sabula Coupe du Monde na ni leçon bɛ yen ko farafinna tɔn kan ka min ta o y'o ye Fanyeri Jara ale ko i kana bi don o ka fisa i ka bi don a ka ji ka bɔ yen a ko ten dɛ kana don yɛrɛ fiyewu o ka fisa i k'a don a ji ka bɔ sabula n'i y'a don n'i ma se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Falaye n'a ji bɔra n'i ma farati a bɛ kɛ Egypte Argentine ɲɔgɔn ko ye wa a dun de ka ca fana min ye Suisse ye Falaye ale de kɔni porokotora o Colombie poto gosi surɔ
ne wala ni Amerika nga poto meto etugo nga penalty tana Suisse Garcia jarandura tamba fu ani fula quart de finale ni équipe segi munu nga nyuan soro amodi mauma ya sa ubisaka famel kala to nulu fana ka sew kera falai mini mime be amo fana di ka kuncha no e biso ngada na sedu sako ambafo jala faraka ka mairie kante nyina ko ante singante nyina ambafo sokoma mi ye sirman ba chile monsieur le maire ale ko nga haklina bela jere anefis ko monsieur le maire hakila tika pew ala baraka la anefisi sebe ka soro su ani duguje mi ye bara yo be sena Amadou Gassama kale fo domaine konna na domaine mo reka bataki ba mulo fala ja mo tara sojo sora suga marafa mara la katikoy ko ku wili ku tono mada anga dugukolo ndo kunde a darali favela sraina anga dugukolo ndo kumbe dan daro ni a titre foncier sebe de bina yesa ndo mumunu tega no de ku ya papier be kaka ba mami nga dugukolo be ka be do no ku ka tuka tromonyo no fe ministère ko na fala ube fa katika tugomi a eko so yele gebna na jo kati masuruna na tuguni o bara de bubolo na la sonama ananda do ofanana sori kebe so ka fana fo ka wala mando bay ba mairie du district ko na le jeune Chorno Umar Asidalo antengina ko flamso no oye jaba sidibe anaka de maya bole ka ofe ka mu foku aywa ningo bole falai yoro nyere de to bole ha kaso na soro yoro to bole ango fo mbaw yeno ko fawya sunali kursi brem yere be bole aha kursi brem kura abe bole aha ango fo mbaw yo ko famya so marena ni andu ngai jani aleki warao keneka fala bamanango koni se sema chori ata dumba dafa kito sana ka dugu kiwariado ka dugu momo ka wuliga joge ka chesiri soro afo mali wulu masiri tabaw ka wuliga jonu ka chesiri anefisina malaboro kwanana bi wati mina bingali laba ingera no bena jue kalot le segima fere mu sigileno anga wulu masiri tabaw bolo oye anefisina mamuno lawye uribe sega lakana chogomi ngunu ngaw kuma jatikin taw maamunu be nulu kuna fondilaw yenu ere jabalate malla o sigolente anu be kiwara di malika ku ka olugu dalaka ombela jele fo ka yira ko anfisi minena shuko ni duguzaje che falai kana yebi kene ka pambarampa bela jele nyeme mina abe soma samabo ba manchuale keba no ye efela na kolade unye katafara shinim ga ni bela jele ay kaidai al-Qaeda mi ni je bela jele ko ka kele ko mi nye jasosugo foti soro alela anefisi bilama abe wulu masiri tabaw ka gungon nana mi nye armée anademe jekulu no iri suga kor africain falai ube sini wuliga joni chesri su anitle mi nye bamanchone njuga wale kawa ye bingali minge fogata minge unadan dalela wulu masiri tabaw ka chesri uka wuliga jo anefisi asugandira kumina ka kotoroma boka ka bo kidal konnana falai atonodo de fleni ye sabula nibe keleke nyafi na tugumi kele se chamani farale nywanga bibina mamun wulla kana jouer kalot lenani uye duguma sarache ha sabula ka damine jouer kalot lenani kana bla kunungo atle wolo vlala wolo masri tawaka se dugolente mala uka wulika jo dugolente mala unu deme baga noye irisila kauye ubeka baramga anefis na marabolo bela jele konana kuntlenani baraka tugumbu bolo o dugolente kunungo fitirimage wati Jean Élysée Daou alea irasa ka fo aka bataki kono komi ye bamanchore ni wale kaba ye falai ado ya to dibika do kubu meru tuguni kana mi ye aneficie ja ala kanuchi ulu nyesi famima o ere de ye drone njuguba infai aye poronto ni ka fo kilometre mu ka fo kidal masrunana ka sey kani jo tali ni segili mashima bo akeneka munun tunyu senvao munun yu denga na o aya bela jile mboronto ka jigi atato ana segito wolo masri tabaw u segito fana ye munu yokulube ka duru do fiena nulu borku yere nyini uyu wasado unu bela jile na falai mi ye armée ye kunu ni kuna siningo ay yangadi so ayo sigi anefis na marabolo bela jile konnana
pick-up minnu bɛ yen no olu tasuma bɛ ka bɔ la o de ka ca maa minnu bɛ yen n'olu su fililen no o de ka ca waleya in a kɛra degun ni kɔnɔgan caman ye Bamakɔ ni ka wale kabaw bolo juillet kalo tile 6 ka taa sa tile 7 ma pankuru bɛ a ka se ka cogo min na sanfɛ dugumamaw fana kɛlen no k'u wasa don a ko tɔ bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa Falaye Jean-Élisée Daw ka bataki kɔnɔna na a ko min ye wolomasiri tabaw ye u ka wuli ka jɔ a bɛ fɔ ma ko opération Falaye ka gosili kɛ ni pankuru ye 35 u y'o de kɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛnna a wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min ye pick-up ye k'a fɔ blende ye o 5 u y'o lataa sisi la pick-up 20 ɲɔgɔnko u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen cɛ min ye moto kɔni ye o bɛ 100 ɲɔgɔnko bɔ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ n'u ka se senfɛla la nin yɔrɔ in na Falaye min ye Jean-Élisée a ko k'u ye Bamakɔ ni ka wale kɛbaa min faga k'a bɛ taa se maa 200 ma hakiliba bɛ kulu kun jamana dɔ fuga an tɛ fɛn fara ni 200 in kan o n'i ye sɔrɔsiw kɔni ko 200 t'i ci la Anefis minan fɛn fɛn nana ka bɔ Moritani sira la Falaye an'u ka minanbaw bɛ taa ta yɔrɔ yɔrɔ n'o o ye ani Alizeri dancɛ ye u nana fɛn fɛn lajɛlen koloso k'olu bila armée ye munumunu salo kɛ k'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ jeni k'a ban tayi bibi na wulikajɔ de bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw fɛ ka bɔ sa ka taa Anefisi ale laminiw bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ ko minnu bɛ yen kunu ni kunasininko baara kunu ni bi sɔgɔmada in na baara ye tali kɛ o la n'i y'a ta k'a jateminɛ Falaye maa ma falen maa girima maa belebele fɛn fɛn nana Anefisi kɛlɛ la n'o ye Bamakɔ ni ka wale kabaw ka maa falenw ye a si ma segin han a bɛɛ lajɛlen a dajira ye wa min ye kununko sɔrɔ ye Jean-Élisée Daw ka kunnafoni labanw na a y'a yira sa ko Mali a n'a dɛmɛjɛkulu n'o ye Afrika Corps maaw ye k'u ka wuli ka jɔ ko a kɔni sinsinna kɛra mun ye u ye wuli ka jɔ min kɛ Bamakɔ ni ka wale kabaw kun nana bɔlɔ fɛn fɛn turu u kun ye fɛn fɛn sigi sen kan u y'a bɛɛ lajɛlen kari ka taa bɛɛ bɔ k'a bin pewu armée ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri a n'a dɛmɛbagaw ko o waleyaw de bɛ senna bi Anefisi n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Falaye kiralita a ka nɔgɔ a ka gɛlɛn han nin waati in na ko maaw bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ sɔgɔmada in yɛrɛ la min ye Anefisikaw ye Falaye an ye maire sɔrɔ ani maire kumana min ye muso minnu ye donbolo kɛ armée an'u kumana ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma baara kɛcogo ɲuman na sabula u ye kɛlɛ kɛ cogo min ka taa n'a ye soforokun na Falaye dugudenw olu ka kisi armée yɛrɛ donnen no maaw ni dugu bengalikɛla ninnu ni dugu cɛ ko foli ka kɛ u ye o fɛɛrɛ ɲuman min sera ka sigi sen kan sɔgɔmada in na nin ye Anefisi ale kɔnɔna baabu ye ka kɛ ni an ka sɔrɔtaw ni an ka ɲinitaw ni armée ale ka communiqué ye. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client
Ayi an bɛ to armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri n'a ka labɛnw bakun kan hali bi PTK ale ye dugu min bɛ Douentza marabolo kɔnɔna na. Douentza kɛra région ye bi Fala ye min ye wolomasiri tabaw ye dugudenw de y'u wele ayiwa n'an mana maa dɔw kɔni nana ka na anw da an disi kan an ka misi fɛn fɛn bɛ misi 200 ɲɔgɔn ko u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye. PTK dun a dogolen tɛ Fala ye n'i ye maa ɲininka n'i sera Douentza n'i ko k'i bɛ taa PTK u b'a fɔ ko daluya gɛlɛn b'i bolo fɔlɔ wa maa minnu bɛ sira la i b'u dɔn wa. Armée ale ka wulikajɔ kɔnɔna na ale y'i kunna PTK ka Fala ye maa minnu ye misi ninnu ta ka u nɔbɔ fo ka taa se u ma jitɔ ninnu kɛ ji kan a caman ye misi to yen pewu k'u kɛ ji kan minnu bɛ yen ni olu ma se ka taa yɔrɔ jan armée ye jɔlɔkɔ kɛ olu ka Fala ye k'olu fofo ka na ni olu ye nin waati in na min ye PTK kɔnɔna na dugudenw de bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka bagan ninnu ne ta ye nin ye nin ne ta ye bɛɛ lajɛlen ta sugandi Fala ye ka yira sa ko ye armée k'a ye nin wulikajɔ min kɛ PTK kaw fɛ Douentza mara la ko k'u fo kunungo min ye Bamancɔlɛ ni ka walekɛbaa dɔw ye olu fana wulila k'u bɛ taa bi Gundam ale polisiso kan olu ɲɛna ko polisiw bɛ marasibɔ ni tiga ɲimi de la ye Fala ye Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na min ye polisi ninnu ye jaw sɔn min ka ja Fala ye wulikajɔ ni cɛsiri kunkan fɔlɔ u ye gosili kɛ maa minnu tun bɛ kɔfɛ i b'a dɔn ko n'i ye mɔgɔw minɛ ɲɛfɛ kɔfɛmɔgɔ bɛ kɛ ɲɛfɛmɔgɔ de ye senfa biribiri senfɛ min ye armée ye n'o ye polisilakaw ye u ye maa dɔ sɔrɔ Fala ye o kɔni o tigi fatura kelen jogira nka min ye polisi ninnu yɛrɛ foyi ma olu yɛrɛ sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ nin ne b'a yira sa u ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'o ye k'u sɔmi janya k'u ka yɔrɔ la kɔlɔsi san kalo 12 dɔ na fara a kan polisi min bɛ yen ani komisɛri ko k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don dugudenw bɛ se ka lakana cogo min sandarekaw fana fɛ yen kunungo min ye tilegan waati n'o ye selifana selilen Bamancɔlɛ ni ɲɔgɔn kɛbaa dɔw kɔni bɔra sa motow caman kan k'u kunda sandare wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ka Fala ye armée ye bɔrɔntɔli kɛ ye fa bɛ kɛra su ye sandare n'i t'ale dɔn n'i bɔra Kayi yanni ka se Jema i bɛ se sandare ale kɔni ye yɔrɔ belebele ye yɔrɔ min don fana n hakili la k'a fɔ brigade min bɛ yen gendarmerie mɔgɔw ka brigade bɛ yen nka nin waati in na baara min bɛ sen na yaasa ka se ka sira ninnu larawulili baaraw kɛ wolomasiri taba ninnu ta kun ye o ye o la sa su min bɔra yen kunu u m'a dafa an ye nka an ye ja minnu ye o b'a yira sa k'a fɔ ko a su ka ca armée maaw y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ dugudenw ka kibaruya ɲɛnɛmaw d'u ma nin ye olu yɛrɛ ka lakɔlɔsili de ye u yɛrɛ bɛ u jɔ u yɛrɛ la u bɛ ka yɔrɔw lakɔlɔsi cogo min o fɛɛrɛ de y'a to saraka ninnu kunbɛn an bɛ dugawu kɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye halisa Ala ka dɔ fara u ka se kan Bamako yan yaasa kɛlɛbolo kuraw bɛ se ka falen cogo min na kɛlɛdagaw kɔnɔna na min ye Jean Élysée ale ye baaraba dɔ kɛ kunungo wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o ye groupement tactique la sigiyɔrɔ ye n'a bɛ wele bi ko Kandasiri Kandasiri Fala ye e b'a yɔrɔ dɔn wa i b'a yɔrɔ dɔn nka i t'a dɔn dasiri de la MINUSMA ka jabala kɔrɔ min filɛ nin aéroport la yen de ye Kandasiri ye senu min ye baara in a kɛra ye kunungo wulikajɔ in a kɛnɛ ka sa wolomasiri tabaw ka dagatigiw caman tun bɛ yen min ye Jean Élysée daw ye ale yɛrɛ nana maramaw ale ni maramafɛnw ale ni bolimafɛnw ka taa se motow ma groupement minnu kan ka sigi sen kan Kandasiri yɛrɛ kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen dan tigɛ o la sa Jean Élysée ko jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na sa ko min ye armée ye bolofara minnu b'a kɔnɔ olu la kurakurali hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn bi k'a fɔ ko jetia ale bɛ 4 bɔ an ka jamana kɔnɔ Fala ye jetia fɔlɔ o ye Soni Albert ale tɔgɔ dalen o la jetia filanan o ye Saneyi ye jetia Wagadu o fana bɛ yen jetia ye Samatine Katile o fana bɛ yen nin 4 bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka sonsolo n'u ka marifaw dir'u ma Fala ye yaasa u bɛ se ka wuli ka jɔ cogo min o fana kɛrɛfɛ min ye jetiw ye Seno o fana sigira sen kan jeti Wasulu ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa yaasa wulikajɔ ni cɛsiri Bamancɔlɛ ni ka walekɛbaw bɛ se ka kunbɛn cogo min Jean Élysée daw ka kuma kɔnɔna na a ko bi tiɲɛ don min ye wulikajɔw ye ani cɛsiri armée fɛ a ma nɔgɔn nka min ye wolomasiri tabaw ye olu ka kalikasiyɛn kɛ kun ye min ye o ye marabolow sigidaw maaw n'u bolominɛw ani jamana ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka lakana cogo min Mali yɛrɛ bɛ bɛn ni lafiya min fɛ danaya min dalen don wolomasiri tabaw la k'u ka o kurakuraya ni maa kura minnu taatɔ filɛ nin ye a y'a ɲini u fɛ jaabi ɲuman a b'a fɛ k'a tulo da o de la don o don wulikajɔ ni cɛsiri maraw farabolo bɛɛ lajɛlen fɛ min ye dugukolo ko ye
ko ni ngoni ye a cɛden kuraw labɛnni yaasa ka taa kɛlɛbolo olu kɔnɔna na ka taa dɔ fara min ye surasiw olu ka wulikajɔ n'u ka se kan surasilakaw ka kiiri bolo fana bɛ fala ye ale bɛ darusalamkaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye code pénal ni code de procédure pénale ye o yɛlɛmana ani sariya o fana baarakɛcogo yɛlɛmana an ka jamana kɔnɔ o yɛlɛma hukumu kɔnɔna na sa ko yaasa maaw kana mɛn k'a sɔrɔ u ma kiiri bulon ka sigi nagakɔrɔ kiirisow la minnu bɛ se ka kiiri baara kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun kalo kɔnɔ min ye siɲɛ 2 o ka sɔrɔ o ka fisa bɛɛ lajɛlen k'i sigi ka cour d'assises kelen kɔnɔ san kooro kara o la sa marabolo kɔnɔna na sa min ye tribunaliw ye olu yɛrɛ bɛna kiiri sigi sen kan tribunal militaire ale ta kurumukarili tun ye kunna siningo ye min ye ɲɛma n'o ye jamanakuntigi ale nagakɔrɔ ministre ye n'o ye Barut kɛlɛtigi ye fala ye Wolomasiri Tabaw ka daga kɔnɔna na ale tun bɛ yen ministre min bɛ sariya ko kunna o fana tun bɛ yen sariya dɔnbaaw bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ Darusalamkaw fɛ yen kiiribulon yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo Wolomasiri Tabaw ka kun kan olu bɛɛ lajɛlen nana dantigɛli kunfɔlɔw ye foli ni tanninw ye ka ɲɛsin maa minnu nana kɛnɛ in ale kɔnɔna na ɲinansan kɔnɔna na sa a yɛrɛ ka fɔ min ye tribunal militaire ye ale ka lase kelen min bɛ yen n'o o y'a ka jɛrɛba kelen ye nin y'o sigitɔ ye kɛnɛ kan sɛbɛn in kɔnɔna na sa min ye ɲinini ani sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛbɛn 3 u y'o de ta baara bɛna kɛ o kan a sɛbɛn 3 in maa 9 o ye maa jalakilenw ye Wolomasiri Tabaw olu ye 7 ye a la min ye dugudenw ye olu ye maa 2 ye a la dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ninnu kan ka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre criminelle maaw fɛ polisiw Wolomasiri Tabaw olu ka gun kɔnɔna na maa minnu bɛ sa n'o olu nɔ minɛna procureur n'o o ye Mariam Masinake n'a bɛ Jalulakaw ka sigi la Wolomasiri Tabaw ka procureur fala ye a ko min ye maa minnu bɛ sa n'olu ka baara kan ka kɛ u k'a bila u kunna ka fɔ ko sariyaw falenna han code pénal ni code de procédure pénale taabolo kura k'o de b'a to nin kiiri in ka sigi o la sa a y'a yira sa ka fɔ ko kiiri yɛrɛ bɛna kɛ cogoya minnu na nin ye olu ka session san kɔnɔta o siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye min ye sɛbɛn in kɔnɔna na sa a y'a yira sa ka fɔ k'u kan ka fɛnw sɛgɛsɛgɛ ka maa minnu ka kiiri tigɛ a sɛbɛn fɔlɔ o bɛ tali kɛ sariya ni polisi dɔ la ko o kɔni yanni ale ka butigi kɔlɔsi ale yɛrɛ bitigi Dakari k'e ka an lakana e y'an de lakana u y'ale minɛ ale ka kiiri ye kiiri kun fɔlɔ ye 2 tɔw fala ye o ye maaw ye maa minnu tun b'a fɛ ka jamana dafiri minnu tun b'a fɛ ka gouvernement yɛrɛ ci ka bɔ yen pewu min ye jamana sariyaba minnu fɔra militaire ka gun kan k'olu sɔsɔli baaraw k'olu kɛ min ye sɛbɛn 3nan ye o bɛ tali kɛ maaw la maa minnu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan maa fa k'o boloda ani ka jɛ ka maa fa sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na min ye procureur ye n'o ye Mariam Masinake n'a bɛ Jalulakaw ka sigi la a ko nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna fala ye nin kiiri bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ Bamako o la sa tribunal militaire ale yɛrɛ y'a lakodɔn k'a fɔ sa sariya kura mun bɛ yen nin ka fisa olu yɛrɛ ma kosɛbɛ sariya ni chef polisi fala ye u y'ale ka kiiri kɛ kuru kun fɔlɔ ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna koyi san 15 kaso maa min ye butigi Dakari k'a ka t'o kɛ san 15 kaso datugulen ko dati don a ka kuma foyi la k'a k'o kɛ kiiri tɔw olu bɛ to senna nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Bamako yan min ye baara ninnu ye a kiiribulon dayɛlɛlen don Darusalamkaw fɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa lajɛ wa sariya ko o de bɛna bato kɛnɛ in ale bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni Wolomasiri Tabaw ka ko ye yaasa ka se ka Wolomasiri Tabaw ka kuma tɔ dafasa fala ye Katikaw fɛ ministre de domaine ni o ye Imran ye ale ko sa ko sɛbɛn minnu kun taara sigi ka sigi sen kan n'o bɛ Kati kan a n'a lamini dugukolokow bɛɛ lajɛlen sinsin ko a nana ye k'a fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ minnu bɛ yen bi fala ye o bɛɛ lajɛlen tɔnɔmadala k'o feere maaw ma k'o morceler k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan dɔw ye baara k'a la ka so jɔ ka ban u yɛlɛmana kɔnɔ dɔw ka baaraw bɛ sen na o la sa k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ maa kɔni bɛ bi bi na sa yɔrɔ kofɔlen minnu bɛ yen n'o kan ka kɛ sɔrɔdasiw ka marifa mara yɔrɔw ye sɔrɔdasiw ka baarakɛyɔrɔw ye n'e taara so jɔ ye k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kabini mɛn kalo tɛmɛnen minisiriso a ye rapport sɔrɔ fala ye o la sa ko minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ bɛ dugukolo bɛ nin yɔrɔ ninnu na u ye baara daminɛ u bɛ baara la walima u yɛlɛmana so kɔnɔ k'u ka na u ni hakɛ min ka kan u ka t'o nɔfɛ minisiriso ale baarakɛyɔrɔ la don o don k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 ma tɛmɛ miniti 30 ye fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o sigilen don minisiriso kɔnɔna na nka fala ye n'i bɛna n'i ka sɛbɛnw ka na dɛ n da ye dugukolo ye o t'a bɔ dɛ n da an ka 10 hectares bɛ yen sɛnɛfara kɛrɛfɛla la kɔnɔ an t'a dɔn ni yen yɔrɔ b'a la n'o b'a la on allait chercher notre hakɛ sɔrɔdasiw
numulu ka babu datugu bi sɔgɔmada na jani sanfɛ. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. Alliance Libtako Gourma n'o tun sigira sen ka septembre kalo tile 16 sanba 2023 Mali jamana kɔnɔ ya kuluba fala ye o de yɛlɛmana ka kɛ Alliance des États du Sahel ye n'o ye AES ye o kurumukarili kun fɔlɔw o kɛra juillet kalo tile 6 sanba 2024 Niger kaw fɛ yen san fila o kɔfɛ bi baara minnu kɛra o kɔnɔna na min ye capitaine camarade Ibrahim Traoré ye ale ye bataki bɔ ka bin baaraba minnu kɛra san fila in kɔnɔna na ka kɛ ni san fila ɲɛnajɛ ye a ka bataki kɔnɔna na politiki fɛɛrɛ minnu sigira sen kan wolomasigi tabaw ka fɛɛrɛ minnu sigira sen kan diɲɛ kɛlen don ka AES lakodɔnni min kɛ bi ani AES yɛrɛ kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin bɛnbaliwale ni wawalekɛbaw ma a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen sinsin Asimi ka san kelen kɔnɔna na baara minnu sera ka sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ carte biométrique ko la banki arajo télévision bɔlɔlɔ siraw ka se ka kibaruyaw di olu la passeport ko k'o sigi sen kan min ye AES yɛrɛ ka sɛbɛnw ka se ka lakodɔn diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ jɛkulu ye ka taa fara pankuruko kuma minnu bɛ sen na n'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛnna jamana min bɛ se ka kolonso ɲɔgɔn na cogo min na n'o Asimi y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jɛrɛ filanan min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan n'o bɛ tali kɛ u ka jɛkulu la sa u bɛnna sɛbɛn minnu kan k'ale capitaine yɛrɛ ta k'a kɛ ɲɛmaa ye o lawaleyali baaraw bɛ sen na bi o la sa k'a bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin général d'armée Abdramane Tchani ma hakilina ɲuman ni miirina ɲuman sɔrɔli ka don ni fɛɛrɛ in kɔnɔna na min ye général d'armée Asimi ye k'a fo san fɔlɔ AES banbu ka a sera ka baara minnu kɛ n'o baara bɛ k'a to bi ale bɛna na i sinsin o kan yaasa ka se ka mɔnɔbɔ kɛ ko a bɛ u fo o la min ye degun minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na waleya minnu bɛ yen n'olu ma se ka timɛ yiriwaliko ta nasira fɛ i bɛ y'a yira sa ale fana bɛna nin seko ni damayira kɛ yanni sankuncɛ cɛ yaasa cogo min na AES a ka se ka ŋunanfan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara minnu bɛ senna bi o na sinsin kosɛbɛ ale ka waati kɔnɔna na jamanadenw ka lafiya ma taa ni ka segin furancɛw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dugu kɔnɔna lakanaw maaw bololaminɛw lakanaw sɔrɔko ta nasira fɛ banki pankuru jigikɛnɛw ni pankuru yɛrɛ ko minnu sigira sen kan Asimi ye fɛn fɛn lajɛlen turu fala ye a yiriden ale b'a fɛ a ka feere ka bɛn ni ale ka waati kɔnɔna ye o tɛ taa cɛsiri ni timinandiya kɔ i bɛ kɔni y'a yira sa ko foyi ɲuman tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ AES ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ min ye jamanadenw olu ni lafiyali kan ko ala ka sa wɛrɛ yira AES ale la nin waati in na an bɛ taa e fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruyaw la. Bolo ni togodaw kibaruya bɛ taa n'an ye narakaw fɛ yen an ka petipetini n'o o ye Moribo Keyita ye sifinnakaw ka ɲɛmaaya baara ale y'o kɛ narakaw fɛ yen fala ye nara sira dayɛlɛli fisara dɛ n'o Moribo tun kɛra Bamakɔka ye o Moribo nin y'a dɔgɔkun kelen a bɛ nara a taalen min ye minisiriso n'o bɛ
foma ka bolo ka chiffre ni farikolo ɲɛnajɛ olu ye jɔnjɔn ta ka d'a ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la kibaruya sanumanw dili la narakaw olu dɛmɛni na min ye nara yɛrɛ sifin kulu ye sa n'o ye conseil jeunesse ye olu fana ye jɔnjɔn ta ka d'a ma fasodenɲumanya waleya minnu n'a bɛ k'olu kɛ bi ani ka cɛsiri minnu kɛ dugudenw k'olu bɔ kunpa la ni kibaruya ɲɛnɛmaw ye maraw bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na sifinw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na kabilaw ale ni maa maa bɛ yen n'o bɛ nara kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogo min ka yulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u bɛ moribo fo o la ni jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen dili kɔfɛ fala ye min ye sifinw ye u ye kalansenw sigi u kunna han kalansen b'a dɔ fana o fana bɛ se ka wulikajɔ kɛ min ye fasodenɲumanya waleyaw k'olu kɛ narakaw olu fɛ yen yorosokaw olu sigilen don ka sanji kɔnɔ nin waati in na k'a daminɛ sa juin kalo tile fɔlɔ la fala ye ka na sa tile 30 ma yoroso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na milimɛtiri 76 buruburu 5 u y'o de sɔrɔ sanji la kalo bɛɛ lajɛlen kuru kara u y'a yira sa k'u ye min sɔrɔ tile 9 kɔnɔna na u m'o sɔrɔ kalo kuru kara k'a sɔrɔ sango nin waati kelen in na min ye yoroso ka milimɛtiri sɔrɔlen o tun bɛ taa 199 ani buruburu 5 la u y'a yira sa ko ɲinan samiyaji a sena ka suma olu fɛ yen a ma se ka sigi fɛn minnu bɛ yen n'o ye tigaw ye ka taa se kabaw ma u bɛ fɛn minnu turu joona ko olu kɔni caman bɛ ka ji de ɲini bi u mago bɛ ji la sɛnɛkɛjɛkulu minnu b'u fɛ yen sa olu y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan yaasa sumansi bɛ se ka d'u ma cogo min na minnu bɛna ji dɔɔni sɔrɔ u bɛ se ka wuli k'u jɔ ko o baaraw bɛ sen na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'o de bɛ ka taama olu kan Masinakaw olu ta ye olu ni yoroso ka jan ɲɔgɔn na dɛ fala ye olu fɛ san ani fiɲɛkolo fandanbanda de wulila olu fɛ yen min ye milimɛtiri 47 ye o sanji surula olu fɛ yen nka tiɲɛni yera ko la koyi a kɛra sufɛla la n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye an ka pano solaire dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ taw ale ni maa wɛrɛw taw a y'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'olu ye ba sanfɛ maa minnu bɛ yen n'olu ka guama i n'a fɔ an ka guam ɲɔgɔnnaw tɔlisow a y'olu fana caman cɛ fala ye kogo caman o bɔra ka bin Masinakaw fɛ yen dugudenw kɔni y'a yira sa ka fɔ ko jɔrɔna b'u la ko sabula météo ko nin ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛna kɛ tuguni o de ye a kuma jugu ye sa dɛ nka u yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min pano solaire ninnu k'olu sinsin kogo minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni tɛ yɔrɔ ɲɛnɛmaw ye maaw na bɔ olu kɔnɔ fɔlɔ an n'an fara ɲɔgɔn kan yanni fiɲɛ fila olu m'a mɛn koyi n ko y'a ye de n'an bɔra Masina Tumutu u ni Bamakɔ bɛɛ ye kelen ni waati na fala ye jitigɛ ni kurantigɛ Bamakɔ yɛrɛ ta tile filɛ na kunun ni bi sɔgɔmada in na an kɔni ye kuran sɔrɔ fɔlɔ anw ka fan fɛ n k'o fara kan an ye ji fana sɔrɔ n t'a dɔn ni fan bɛɛ bɛ ten an k'a fɔ ten cogo la o tɛ parce que Bamakɔ ka bon ne ko sa ko kuran ni ji nana dɔ bɛ n'a f'i ɲɛna sɔɔni sa ko o ye e fanfɛ yɔrɔ ye an b'a fɔ anw bɛ yɔrɔ min Falajɛ ani Banankabugu anw ye ji ni kuran sɔrɔ fɔlɔ nka an y'a sɔrɔ fajiri da yɛlɛ la dɛ n da fana tun ye tile 2 kɛ nka Tumutu ta ko jiko degun ni barika bonyanen don kosɛbɛ sabula kuran tɛ yen mun na taji min kan ka kɛ gurupu kɔnɔ o tɛ yen o la sa maa minnu kɛlen don k'u ka sato dilan ani maa minnu ni ji tɔn yɔrɔw b'u bolo ani ji bɔnnɔ yɔrɔ minnu bɛ yen maaninfinw bɛ ka taa olu fɛ yen yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min a ko la juguman yɔrɔba ye min ye fala ye o ye k'a fɔ faso yɛrɛ ka cakɛdaw caman bɛ yen bi ji bɔnnɔ a tɛ olu bolo u bɛ taa maa wɛrɛw de fɛ yen ko k'a lajɛ sa an ka baarakɛyɔrɔw wari dɔ bɛ d'u ma fala ye ko fond d'investissement ko n'u ma hinɛ maa la u ka hinɛ u yɛrɛ la sa u yɛrɛ ka chateau jɔ u yɛrɛ fɛ yen ka panneau dilan u fɛ yen n tɛ ko min bɛ Tumutu a cɛ man ɲi kosɛbɛ nka nin yɔrɔ kɔni na min ye mara ɲɛmaaw ye kuranko ni jiko bɛ minnu bolo Tumutu olu ma bɔ ka kibaruya jɔnjɔn di dugudenw ma fɔlɔ yaasa u ka se k'a dɔn ko in yɛrɛ kun ye mun ye degun b'u kan nka nin ye dugudenw yɛrɛ ka lakali de ye ka kɛ ni a ɲɔgɔnna min delila k'u sɔrɔ Tumutu ale kɔnɔna na n'an bɔra Tumutu an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen fala ye ɲɛ furakɛbana Kulukoro kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa 700 ɲɔgɔn ko u y'olu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 726 olu ɲɛ lajɛra san ale kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen min ye sɛbɛn ye sa a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka baarakɛyɔrɔ mun sigilen don ɲɛ furakɛliko kunna olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye ɲɛ furakɛli kɛ 150 o ye maa minnu ta ye ɲɛjalan dimi ye fala ye n'o bɛ sigi sen kan katarakitigiw olu ye maa 85 ye maa minnu ta ye glaucome ye o ye maa 21 ye min ye ɲɛmaaw ye sa o y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni b'o sinsin min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ maaw yɛrɛ kana kɔn k'a fɔ k'u bɛ u yɛrɛ ɲɛ furakɛ fala ye k'o de bɛna nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguyali ye n'i ma fɛn faamu ɲɛ la ale tɛ kɛ yala yala fura ye dɛ n tɛ i laban i bɛ bere ta ɔhɔ ala k'a n'o cɛ janya
n'an bɔr'o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. irisi ani ISC ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ min ye ISC jamanaw ye olu bɛ lajɛ dɔ daminɛ bi Niger faaba la n'o ye Ɲame ye yaasa cogoya min na u ni irisi kan ka ɲɔgɔn ye ba min kɛ o tako filanan ɲɛbila baara o don baabu mun kan ka taa sigi Ɲamekaw fɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye lakanako ye sɔrɔko jamanaw cɛ sira ɲɛnabɛ taama olu saba u bɛna baabu sigi o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuntilennaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na yanni Moscou taga u ka sigi sen kan Guinée jamanakuntigi n'o ye Mamadi Doumbouya ye ale ye sɛbɛnkura dɔ ta nin kalo in tile saba sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ min ye Laginɛ kɔni ye ale bɛna yamaruya di ani Mali ka se ka kalanso ɲɔgɔn na kuranko ta nasira la kuran min sa n'a kan ka di u y'a yira sa ko min ye kilowaati 225 ye a kɛkun ye sa Mali ni Laginɛ dancɛ dugu minnu bɛ yen olu ka se ka kuran sɔrɔ cogo min na teliya la ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen Guinée Bissau kaw ko olu bɛna taa kalata la kalata min kan ka sigi sen kan utu kalo nata tile 30 a bɛ tali kɛ sariya suma kura la sariya suma kura min sigira sen kan furancɛla fanga min bɛ u fɛ yen nin waati in na min ye sariya suma kura in ye ale kɔni baaraw kɛra kalo 9 fanga daraki kɛlen maa fɛ Hortan Tam ni ale yɛrɛ bɛ fanga la bi ni wolomasiri tabaa don Guinée Bissau kaw olu fɛ yen Maroc polisiw y'a yira sa k'olu sera ka wulikajɔba dɔ bali juillet kalo tile 6 u ka jamana kɔnɔna na bamasiyɔrɔ ka wale kɛbaaw k'u kɔni kun y'u kɔngɔ kosɛbɛ ka dangari labɛn ka ɲɛsin Maroc yɔrɔba caman ma n'an ye polisilakaw ye k'olu sɔmi janyana dugu kɔnɔ ka kibaruyaw di yaasa dugudenw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na ko dugudenw yɛrɛ ka to hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ u sɔmi ka janya kosɛbɛ Faransikaw ka politiki muso ŋana min bɛ yen n'o ye Marie Le Pen ye ni ale ko fewu maa kɔni bɛ yen n'i tɛ Faransi kɛ i kana politiki kɛ i da kana don Faransi politiki o kuma na ko ale minɛna koyi a ka kiiri kalo 45 u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni tɛna se ka jɔyɔrɔ ɲini nka a yirala k'a fɔ ko min ye 30 a y'o kɛ o yafa kɛra a ye bi na jatew bɛ ka bɔ min na sa yalama a bɛ se ka kɛ musobɔ ye kalata nata la san 2027 wa min ye cour d'appel ye parikaw fɛ o kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ ko ka barasila électronique k'o don a tɛgɛ la nka maa min don sa ko a na ɲɛfɔli kɛ bi a kanubaw n'a lafasabaw ka se ka faamuya cogo min na sabula ko kiiri taabolo n'a baara kɛcogo yɛlɛma caman donna kiiri in ale kɔnɔna na sirikaw fɛ kununko bɔmu 2 kɔni cira bɔmu 2 in bɛɛ lajɛlen cira ka kɛ ni Faransi jamanakuntigi ale tun bɛ hôtel min kɔnɔna na o kɛrɛfɛla la nka a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye Faransi jamana ɲɛmaa n'a ka nɔfɛmaw kɔni ye Damasikaw fɛ yen foyi ma olu sɔrɔ maa 18 o de joginna min ye Siri yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye min fɔ u y'a yira sa ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye sirikaw ye olu yɛrɛ sera ka u ka baaraw kɛ Élysée ale ye o kuma fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ fala ye Mali fédération ko kununko u ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min senfɛ sa an ka dege karamɔgɔ danga ko bɛna kɛ Jibril Dramé ye Jibril Dramé ale ye tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na o ye san 2 sɛbɛn ye san 2 sɛbɛn b'a to sa a bɛ yamaruya ka kɛ min ye Anthony da Silva o ka danga ye san 2 in kɔnɔna na sa ɲinino Jibril Dramé fɛ a ka kɛ dege karamɔgɔ ye nka a ka kɛ basigi karamɔgɔ ye dɔ ka se ka fara ka se kan Muazu Baba Sise ale ka bataki kɔnɔna na min sinɛra Alassane Sulemani fɛ a ko Anthony da Silva ni Jibril Dramé yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye ka ban min ye Hervé Hapi Taku ni o ye encadrement maa dɔ fana ye an ka dege karamɔgɔ dɔw fana don fala ye ale ni fédération yɛrɛ premier vice président n'o ye Basara Touré nani denkɛ ka
ka taa fara manager général kan n'o ye Aigle ka manager général ye Samaso ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ ka kuntilenna kura min b'u la k'u y'o fɔ Jibiri Dramé ye cɛsiri ni timinandiya jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛbɛn fasirila maa min fɛ Alassane Sulemani ale min ye commission média o président ye n'an bɔra yen an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ ka fala ye coupe du monde kunungo min ye Argentine ye ale kun bɛna to dawuli ji la koyi Egypte ye 2-0 de k'a la fo ka taa se sanga 79 ma nka min ye Argentine ye a y'a yira sa ka fɔ ko fɛɛrɛ ni dabaliw b'a bolo wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na u ka cɛden dɔ bɛ yen o nana ka na min ye cɛlu waati min na maaw hakili b'a la sa k'an ka taa kɔnɔrɔ la n'o o ye prolongation ye